limama no oye alimamu dɔw kɔni ka jɛkulu dɔ ye ayiwa olu yɛrɛ ka fɔ ko loi kura min kɔni tara ni o ye laïcité ko olu kɔni ma jɛ n'o ye Buguni fan fɛ a yɛrɛ ka fɔ ko fɔnkɔɲɔgɔnya dɔ kɔni sen fɛ maa dɔw karila ɲɔgɔn na ni maa caman kɔni bɛ yen nɔ no olu kɔni jogina Kayi jɔngo kɛlɛ kɔni kɔnɔna la ko maa 7 kɔni bɛ yen nɔ olu ka kiiri tigɛra ka yɛrɛ ka fɔ ko peine de mort kɔni dara olu kɔni kan an balimaw aw bisimila an ka bi dun kibaru kan bi kibara mun b'an bolo ka da kulu ka o de ka fɔ limama ni ale yɛrɛ ye jɛkulu ye no o bɛ alimamu kɔni ko fɔ ayiwa o jɛkulu mɔgɔw kɔni bɔlen don ka yira ka fɔ ko olu kɔni ma jɛn ni sariya kura mun talen don ka ɲɛsin an ka jamana ma n'o ye laïcité ko ye ko olu kɔni ma jɛn n'o ye o de kun na u y'a yira ka fɔ min ye jamanakuntigi ye ko a ye loi kura mun kɔni bɔ ni loi in kɔnɔna la ni a yira ka fɔ ko Mali bɛna kɛ pays laïque ye ko ka laïcité kɔni boli Mali kan no o de ka fɔ an ka jamana kɔnɔ diinɛ bɛɛ kɔni yamuruyalen don ayiwa o kun na ni mɔgɔ ninnu n'o ye limama mɔgɔw ye olu y'a yira ka fɔ ko olu kɔni ma jɛn n'o kumakan in bi u ma jɛn n'a ye sini ko sabula n'i ye silamɛya diinɛ lajɛ ko laïcité ale kɔni dagalen tɛ ko min yɛrɛ ye silamɛya diinɛ ye min fɔ o de y'a yira ka fɔ ko silamɛya dɔrɔn ka to an ka jamana kɔnɔ ko o kɔni hukumu na ko olu kɔni ma sɔn ni laïcité ye ayiwa o de sen fɛ an wulila ka se an kunnafoni di ɲɔgɔn dɔ kɔni ma ni ale tɔgɔ ye Abdou Niange walasa ale bɛ se ka walawalali kɛ a ko la ayiwa an ni an ka jɛ ka Abdou Niange kɔni ka kumakan kɔni lamɛn. Oui, an bɛ limama fo mais an b'a fo k'u cogo dɔn parce que en réalité ni diinɛmɔgɔ donna politique la ale ka argument ye diinɛ de ye diinɛ de b'ale bila ka jama mobiliser fanga contre la donc u bɛ na ni kuma dɔw ye kuma dɔw la kuma minnu ani diinɛ tɛ ɲɔgɔn ye sira la laïcité défendent tɛ sɛbɛnfɛn si fɛ ka kuranɛ yɛrɛ bɔ foyi ma laïcité défend ka kuranɛ bɔ kuranɛ suran 109 al-kafirun o bɛ laban ni kumakan min ye lakum dinukum waliya din bɛɛ n'i ka diinɛ de don nin de ye laïcité kɔrɔ fila t'a la ni nin tɛ silamɛya b'a f'i ye kana boli sɔnna nɛni ka n'a ka boli nɛni a ta saratɔ a kana n'a ta sara ala yɛrɛ la o kɔrɔ b'a yira k'a fɔ silamɛya jɛnnen bɛ n'a ye boli sɔnna ka exister yɔrɔ la silamɛw bɛ yɔrɔ min c'est pourquoi a bɛ fɔ i kana nɛni sinon a tun bɛ fɔ k'i ka taa faga de ka boliso ci kuranɛ kɔnɔ suratul maïda aya 43 ka jigin ka na fɔ 50 kɔnɔna la ala bɛ kira ɲininka pourquoi yahudiyaw bɛna e ɲininka k'i ka kiiri tigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ ala ye kitabu dɔ jigin u kan o y'a sɔrɔ kira ka kiraya b'a bolo mais kana i da don yahudiyaw ka kiti la u ka kiti bi tawurata kɔnɔna la chrétienw fana ta bɛ o yɔrɔ kelen de la ala ye tawurata di musa ma ala ye bible di évangile di isa ma ala ye kuranɛ di muhamad ma ni jamakulu communauté saba bɛɛ ka kiti bɛ u ka sɛbɛnw de kɔnɔ wa lahara fana ni jamakulu saba bɛ wele ka ɲɛsin u ka kitabu de ma c'est ça la laïcité bon ni mɔgɔ y'o ta k'o bɔ o kɔrɔ la ko gɔrɔjigɛninw bɛ yen ko fɛnw bɛ yen etc gɔrɔjigɛniya ye diinɛ de ye ko bɛɛ k'i ta kɛ ko gɔrɔjigɛninw bɛ yen gɔrɔjigɛniya ye diinɛ de ye wa diinɛ jumɛn bɛ yen min sɔnnen don gɔrɔjigɛniya ma est ce que hali bolisɔn sɔnnen don gɔrɔjigɛniya ma ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulu kan o de fɔ Garalo ni ale yɛrɛ bɛ Buguni fan fɛ a yɛrɛ ka fɔ ko foroko kɛlɛ dɔ kɔni sababuya la ko du fila kɔni sera ɲɔgɔn ma ko ni maa tan kɔni bɔɲɔgɔn kɔ kɔni joginna ayiwa kibara minnu sera ma kɔɲɔ la olu yɛrɛ ka fɔ min tun ye tarata don ye marisi kalo tile 7 kɔnɔna la ko Garalo dugu kɔnɔna la ni ale yɛrɛ bɛ Buguni fan fɛ a yɛrɛ ka fɔ ko nin ye kin kɔnɔ mɔgɔ fila ye n'u u kɔni tun tɛ kin kelen na ko min ye Fami Kane ale ni Fami Sangare ko olu kɔni karila ɲɔgɔn na n'o hukumu na ni maa 10 kɔni bɔɲɔgɔn kɔ kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni joginna wa ko dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ko u ka jogini kɔni juguyara kosɛbɛ ayiwa ko nin ko in yɛrɛ ma sɔrɔ dɔwɛrɛ o de ka fɔ ko Fami Kane ko olu kɔni ka terrain dɔ kɔni tun bɛ yen n'o o ye foro ye ko o tun ye u fa de kɔni ta ye nka ko fatɔgɔla in ale kɔni fatura ayiwa ko o ka fatuli kɔni kɔfɛ min ye Fami Kane olu kɔni ka denkɛ kelen bɛ yen nɔ ni ale yɛrɛ ye gendarme ye ko ale kɔni wulila ko ka taa a fa ka terrain dɔ kɔni bɛ yen nɔ n'o o ye a ka foro ye ko ka taa kɔlɔn dɔ kɔni sen kɔlɔn in sennen kɔfɛ ko a ye min ye so dɔw ye a y'o kɔni jɔ o yɔrɔ kɔfɛlen in na ayiwa ko o waleya ninnu kɔfɛ min ye Fami Sangare maaw ye olu kɔni bɔr'o kalama olu y'a yira k'a fɔ ko olu ma jɛn n'o ye o de ye k'a yira k'a fɔ ko kabini min ye Fami Kane ninnu kɔni fakɛ ma ban ko nin terrain kɔni tun ye olu de ta ye ko terrain ye Sangarelakaw de ta ye ko nin tɛ Kanelakaw ta ye
ayiwa o de kun na min ye sangarelakaw ye ko olu kɔni wulila ka taa kanelakaw ka den min ye so kɔni jɔ ko ka taa nin so in bɛɛ lajɛlen kɔni ci ayiwa so in kɔni cilen kɔfɛ ko min ye kanelakaw ye olu fana wulila olu fana ma jɛn ni o waleya ye ko ni famille fila ninnu kɔni karila ɲɔgɔn na ko k'u kɛ kɛlɛ in kɔni hukumu kɔnɔna la yira k'a fɔ ko maa tan ne kɔni bɛ yen nɔ ko olu kɔni joginna wa ko dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ko u ka jogini juguyara kosɛbɛ ayiwa ni sangarelaka ninnu kɔni kelen ka ni so in kɔni ci min ye kanelakaw ye olu kɔni m'a bila daga girinda la ko olu wulila ka se Buguni kiribulon na ko ka taa ni makofɔlen ninnu kɔni wele bɔgɔ jeninen sanfɛ o de hukumu kɔnɔna la ko famille Sangare ko olu ka maa 5 bɔ ɲɔgɔn kɔ ko olu kɔni welela bɔgɔ jeninen sanfɛ o ma bɛn famille Sangarelakaw kɔni ma ko olu kɔni wulila ni ka ɲɛsin kanelakaw ma u kɔni ye mankan kɔni kɛ o kɔni senfɛ ayiwa ko o mankan de senfɛ maa 10 kɔni bɔɲɔgɔn kɔ kɔni joginna o maa 10 n'a yirala k'a fɔ ko dɔw ka jogini kɔni juguyara kosɛbɛ ayiwa an bɛ wagati min na ko bi min ye Buguni finitigiw ye olu kɔni y'u kun ɲɛsin nin yɔrɔ kofɔlen in kan ko ka taa nin maa kofɔlen ninnu kɔni na sumaya hali bi an kɔni bɛ lamɛn na ni min bɔra nin ko la an n'o da kulo kan an ka don kibaru nataw kɔni na ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Kayi mara la ko maa 7 kɔni ka kiiri tigɛra k'a yira k'a fɔ ko olu kɔni peine de mort kɔni bɛna da olu kɔni kan ayiwa kibaruya minnu sera ma o ko ɲɛ la olu y'a yira k'a fɔ ko min tun ye février kalo tile 27 ye Kayi kiiribulon maaw kɔni ka cour d'assises kɔnɔna la a yira k'a fɔ ko maa 7 kɔni bɛ yen nɔ ko olu kɔni ɲangira k'a yira k'a fɔ ko peine de mort de kɔni bɛna da olu kan ko maa 1 kɔni tun bɛ yen nɔ ko o bilara san 5 kaso kɔnɔ na ayiwa an b'a yira k'a fɔ nin ko in yɛrɛ ma sɔrɔ dɔwɛrɛ la o de k'a fɔ jɔngo 1 min bɛ yen nɔ ni ale kɔni bolodalen tun don Kayi Kita Ɲoro mara kɔnɔ na k'a yira k'a fɔ ko siya dɔw kɔni tun bɛ yen u tun bɛ ka siya wɛrɛ kɔni kɛ u ka jɔn ye ko o kɔnɔna la kɛlɛ nana b'o la fo u ye dankari maa dɔw kɔni ka adamadenya kɔnɔ na k'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ka jɔn ye o ye ayiwa o kuma ninnu gannen min ye Mali kɔni autorité ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Kayi ale na Lamini olu kɔni wulila ka taa se ni dugu kofɔlen ninnu na ka taa ni makofɔlen ninnu minɛ ka na n'u ye maa o maa bɛ yen nɔ ni i ye dankari i maɲɔgɔnw ka adamadenya la olu bɛɛ lajɛlen kɔni minɛ ayiwa an b'a yira k'a fɔ ni makofɔlen minnu filɛ nin ko olu kɔni minɛli kɔni kɛra min ye septembre kalo tɛmɛnen san 2022 kɔnɔna la ayiwa olu kɔni minɛla k'olu bila kaso la nka a yirala k'a fɔ ko février kalo tɛmɛnen na san 2023 kɔnɔna la ko ni makofɔlen ninnu kɔni ka kiiri kɔni tigɛra ayiwa n'u makofɔlen ninnu ka kiiri tigɛra a yira ko maa 7 kɔni bɛ yen nɔ ko olu kɔni ka kiiri y'a yira ko peine de mort de bɛ da olu kɔni kan sabula olu ye dankari maa dɔw kɔni ka adamadenya kɔni na wa maa 1 kɔni bɛ yen nɔ ko ale bɛna san 5 kaso kɔni kɛ ayiwa min yɛrɛ ye maa minnu sigilen bɛ adamadenya hakɛ kɔni kɛlɛ kan an ka jamana kɔnɔ ne olu ye CNDH ye olu ka ɲɛmɔgɔ ale y'a yira k'a fɔ ko ale nisɔndiyara kosɛbɛ nin kiiri in tigɛli la sabula ko nin bɛna kɛ leçon ye ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma k'a yira k'a fɔ an bɛ wagati min na bi jɔngo 1 ale tile kɔni tɛmɛna wa a yamaruyala tɛ maa si bolo ka taa dankari maa dɔw kɔni ka adamadenya la ko ka sababu kɛ jɔngo 1 ye o de hukumu kɔnɔna la ko ale kɔni bɛ Mali autorités fɔ kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Kayi justice mɔɔw ye u ye baara min kɛ ko nin ko in senfɛ nin waleya ɲɔgɔnna 2 kɔni tɛna kɛ an ka jamana kɔnɔ tuguni wa ko ani bɛna kɛ kangarima da ye k'a ɲini maa maa bɛ yen nɔ ni nin waleya kɔni ko b'i kɔnɔ k'a yira k'a fɔ i kana kɛ n'i y'a kɛ sabula i bɛna minɛ wa i bɛ ɲangi ayiwa an balimaw ni kɔni kun ye an ka bi don kibaru ye ka da o kulo kan aw ni ce